Sone, musokɔrɔba le do. Na ba. Musokɔrɔba na. Ni nana brigadier. Ko dɔni. Brigadier dɔni. E b'a dɔn? Ne b'a dɔn. Ne b'a dɔn sa mais a denkɛ dɔ tun delila k'a fɔ k'a bɛna ne ɲini furu la ka d'a ma. Bɛnkɛ de don. Bɛnkɛ, a ni ce. Tɛ kɛnɛ. Baasi foyi tɛ yen. Somɔgɔw. Ça va. Kɔri baasi tɛ? Ça va. An ba. I muso filɛ. N ye min f'i ɲɛna téléphone na kɛ. E k'i jɔ Bɛnkɛ. Ni i jɔ. I bɛ ne ma mun na? E cogo di tan? Ne ye mun de f'i ye téléphone na? Han? Ne kun t'a dɔn i bɛ nin kɛ ne la o Bɛnkɛ. Ne tɛ nin fɛ. E k'a jɔcogo lajɛ. A jɔcogo e ni ale tɛ ban. E yɛrɛ jɔcogo lajɛ. A fasalen la i ko firiti duuru la. I bɛ na nin di ne ma mun na? Ne ko min arrière ka ɲi min derrière ka ɲi. A kulontan n'a fɛrɛ n'a fɛn bɛɛ. A mun tasi bɛɛ. Ne b'a dɔn ni yɛrɛ ni fils dɔ yɛrɛ n'a salen don wa ne b'o dɔn wa? A bɛ se ka kɛ ni fils dɔ yɛrɛ ni salen dɔ yɛrɛ. Brigadier. Kana na nin di ne ma. Ne tɛ nin fɛ yɛrɛ. Aw nana cogoya min na a ka taa ten. Ne ka foyi t'a la. I bɛ nin di ne ma mun na? E ye mun Bɛnkɛ sugu ye? An nana sutura min na n t'a passé n t'a sara. Ne seginna ka taa. Ala tɛ dɔn ka ban koyi. N ko fa bɛ brigadier la sisan. Fa wa? Awɔ, min y'a sɔrɔ? Ko wari de tiɲɛna brigadier bolo o de fa wulila. A ka wari tiɲɛ ne fa la. Ko wari tiɲɛna cogo di ale bolo ta? Ne de m'a fɔ brigadier ɲɛna ko n'a bɛ bɔ tarancɛn na. Brigadier k'a ka wariw bɛɛ di ne ma. Ka fɛn bɛɛ kɛ. Ne yɛrɛ bɔra yan o don la. Ne tɛ fɛ k'a turu ta k'a da ne kun o de kosɔn ne bɛ to ka na ka taa so. Ne bɔra yan o don la brigadier kɛlen bɛ ka ceinture bi don cɛmancɛ la. Brigadier kɛlen bɛ ka ala de kɛ kelen k'o don a kan na. Tiɲɛna, o ye fa yɛrɛ. I ma foyi y'a la o la. A tila ka min wɛrɛ fɔ tuguni i b'o dɔn ye. Ko musokɔrɔba k'o k'a ka minɛn cɛ o ka bɔ yan ne n'ale ka yɛlɛma ko yan y'ale ka so ye. Musokɔrɔba n'a ka so kɔnɔ o fana gɛn. Tiɲɛna a kɛra fati ye. Wa min fana nɔ b'a la dɛ. N'a fɔra ka tiɲɛ. Jɛnɛbu ne t'o la dɛ. Tiɲɛ fɔ de t'i la. Ayi ne t'o la. Ni ne kuma fɛ e ɲɛna e b'a dɔn k'a fɔ ko min tɛmɛna. I b'a dɔn ko farafin ka ko bɛ taa dɔ de surtout Mali. Ne t'o la dɛ y'a mɛn. Depuis ne b'a dɔn cɛ brigadier fɛ. Ni mɔgɔ ka wari kɔnɔ. Cogo di? E ɲɔgɔnna muso ɲuman ye. Cɛw bɛ ka boli nɔfɛ ko brigadier. Depuis a daminɛ ne b'a dɔn k'i t'a fɛ. Olu fana t'u classe dɔn koyi. Ko ne ko a ma ko n k'a ka ne furu kɛ. A b'a fɛ k'a b'o kɛ lajɛ k'a b'o ni comportement ta. O taa mɛ ne bolo wa? Ne b'a dɔn k'an tɛ bolo. E ɲɔgɔnna muso ɲuman ye. Ne ma kuma fɛ. E ta kɛra cogo di? E ma sɔn a la furu la ou bien a yɛrɛ de banna e la? Ne de b'ale banna o. Sanni denkɛ y'a fɔ ne m'a ye ne ma deli k'a ye ɲɛna yɛrɛ. Awɔ. Denkɛ ni tagana dɔrɔn a yɛrɛ cicira. Awɔ. Ne ye jogalama ni kuma sɔrɔ o ɲɛ ma. I jɔ. A bɛ se ka taa ɲɔgɔn ye sisan a ka couple sɔn a ye couple mondial ye o. Ko nin de bɛ ni ne cɛ. C'est vrai ni brigadier e ye sa a bɛ sɔrɔ i la yɔrɔ fɔlɔ a balila parce que wari tun b'a kun sisan walayi n'a ye a bɛ sɔrɔ i la. Ne dun t'a fɛ. Hali wari tun b'a kun tuma min na ne dun t'a fɛ. Kuma n'a fɛ dɛ musokɔrɔba sɔn ma. Musokɔrɔba min y'a A b'a mɛn de. an ka nin kuma bila.